aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw kan ka foli lase malidenw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila aga don kibaru kɛnɛ kan. Agence Cuba Voyage Cuba da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli joona kɔnɔ ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ Agence Cuba la u jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye aw minnu bɛ ka fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta la ye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi compagnie Air Ɲɔnɔ compagnie kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na compagnie Air Ɲɔnɔ kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na k'a ladɔnna k'a fɔ kunungo tun ye 20 janvier ye Mali kɔnɔna na n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya a tako 64 na o kɛra kunungo min ye jamanakuntigi Azimi Koyita ale ye a la ɲɛnamaya an fɛ Bamakɔ faaba la yan min ye défilew olu kɛra a kɛnɛ kanana ye kumana min na Azimi Koyita kunnafonidilaw ye ɲininkali kɛ a la a ye jaabi min di kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ɲininkali la min sɛbɛnna Général d'armée Azimi Koyita la a hakilinata min ye nin défilé belebele min ni o bɔlen filɛ nin ye ka kɛ sisan nɔ an bɛ lalu ta maliyɛnw ye an ma se kɛ an ka armée an b'a labɛn an bɛ minɛn ɲini ka d'u ma mun b'a to an ka armée tɔgɔba minnu sɔrɔ ka tɛmɛ san tɛmɛnenw la ka cɛfana baara minnu kɛ n'Ala sɔnna ma an ka jamana labɛn san natɔw la a tɛna dugu mɔgɔ si la a bɛna kɛ mun ye bɛɛ bɛna ye ka fɔ an ka armée a ye sanayɛlɛ sɔrɔ a tɛ dugu mɔgɔ si la bɛɛ bɛna ɲɛbɔ an ka armée fɛ n'Ala sɔnna ma. Chèque min ni o kasabi bɛ bɛn miliyari 7 ani a nɔ kan fɛ ni o taara ka di service social ma ka ɲɛsin armée ma o ma minnu ni tora faso kuma bɔli la a ka hakilinata ye jumɛn ye o goya yɛrɛ fana kan. Nin ye fɛn fitinin dɔrɔn de nin wari min dilen filɛ ninnu ma nin b'a to gɛlɛya damadɔni bɛ yen u bɛ se ka u ɲɛsin o ma mais nin dɔrɔn tɛ an bɛ dɛmɛ wɛrɛ k'u ye mun tɛ nin si n'Ala sɔnna ma sabula d'a kan n'an dɔ de an bɛ ko bɛɛ kɛ mun b'a to denbaya muso ni denw olu bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na fo ka taa kɛ don buru yɛrɛ cogo n'Ala sɔnna ma. An bɛ waati min na ko sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye an ka jamana ye wulikajɔw bɛ sen na fɛɛrɛw yɛrɛ fana tigɛlen don kuma bɛɛ min ye maramafɛnw ye olu bɛ sanna jamana bɛ se ka lakana cogo min na. Ala ma daminɛ fɔlɔ a tɛ dugu mɔgɔ si la Mali la ɲinan n'Ala sɔnna ma fɛn bɛna ɲinan Mali kɔnɔ bɛɛ b'a ye an bɛ jamanadenw fo olu ka wulikajɔ min y'a to an bɛ ka nin baara bɛɛ kɛ k'u fo dante foli mun na k'u fo AES hukumu fana la n'i y'a ye an bɛ kɛlɛ mun na bi Mali kelen dɔrɔn tɛ kɛlɛ la Mali ni Burkina ni Niger an fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se an ka jamana lakana cogo min na o baara min bɛ sen na o y'a to an se ka jatigɛwale mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ caman faga k'u ka ladaka yɔrɔ ninnu u sigiyɔrɔ ninnu ka yɔrɔ caman tiɲɛ an bɛ foli bila an ka armée saba ninnu bɛɛ la hali bi k'a fɔ an ka wuli ka jɔ hali bi baara ma ban kɛlɛ ma ban kɛlɛ a bɛ fɛnɛ tuma bɛɛ o de hukumu na a tɛna jamanadenw ka wuli k'u jɔ armée ye minɛn san kɔni an tɛna salo la mais n'Ala sɔnna ma an ka jɛ ka dala ma mun mana bila ɲinɛ a tɛ dogo mɔgɔ si la. Kɛnɛ ye a wulila nisɔndiya kɔnɔna na jamana gouvernement maaw fo ka taa se an teriya jamanaw olu ka lasigiden minnu bɛ an fɛ yan nɔ ka taa se dɛmɛba jɛkuluw ma fo ka taa se maa minnu nana ka na défilé militaire lajɛli kama. Défilé minnu kɛra kɛnɛ kan kunungo a dɔw olu filɛ nin. Intervient dans le cadre de la lutte contre le terrorisme et tous les types de trafic illicite. Les unités de Garci se caractérisent par la robustesse, la flexibilité qui les permettent d'adapter les techniques et les procédures en fonction des menaces. Ils participent également à la défense opérationnelle du territoire. Le Garci sera suivi par le groupement spécial d'intervention de la gendarmerie nationale, GCGN, commandé par le sous-lieutenant Assimi Niaré, ferme la marche. Ce groupement a été créé en mai 2006 avec l'appellation Peloton d'intervention de la gendarmerie nationale, PIGN, et devenu GCGN en 2019. Cette force est l'unité d'élite de la gendarmerie nationale qui intervient dans la lutte contre le terrorisme et le grand banditisme. Il
assure la protection rapprochée des hautes personnalités, l'escorte des convois sensibles et la protection des sites importants. Participe activement à la défense opérationnelle du territoire national. La section des chiens de l'unité cynophile. Nous constatons le passage de 3 avions, le Tucano A-29 en tête et 2 Albatros Al-39 en patrouille. Nous allons assister à un dernier passage avec le Tucano A-29 en base à Koutou. Ambalmo albi defle kenekaye miye franyon kanjekulu mwele coalition akatana ye amarani noye madame Ja jelika hadarai nyingali kera ala ni aka nusonja ye ay mi fo olu flani Awa sigi ka impression da maka kenyani sogmadaina anga wuro masrika bo ka sam iworo alinani na nyana je. Vraiment, je suis très contente de ça. Nye be armé la cogo me bi ay wa sara ko sabe parce que minaw na be formation kera fin chama kera vraiment je suis fière de notre armée et je souhaite bon vent vraiment aux autorités actuelles à la coupe de mes halsa ay wone bana fulake ka dan farake san chama ko lakana kula mali jamana ko ni anu wati mile ko sisa ko se ka dan fara jume kan c'est vraiment très différent, il y a une grande différence. Jamana bi am se ka ko am se ka ko se ka kele ke parce que formation bi vraiment am se ka rara chama ke butigi kuma job please ne butigi ye mi ni ambalako furu nyongomao olu ni hina yorodo kadaka mi ye furu lanyinu bela jele mesoro kuma job please konnana nyina ya tako wolon flana ye sanwosa abi don kelen laben domi ni abi ambalako ambalamso ninga fara nyonka kata la seliku ye la selimu metaleke dinen la seula la selimu metaleke saniya nasrawla nyinantai ore kera anfe bamako ya kerankenna centre islamique la hamdalaka olufe mi yankara mo sumso mami sakoy ale tumbe kenakan ayale kala sewye kanta meja jasroka otemenen kofe ay ngal munu ke kenakan oluflani en to ye baba nadio donc réellement ne ku invité les ñaare madé ñi mo ye buñata kay sera ki wélé a jabiri e kéré mo wajibi men nana ñi yelike ka fam yelike hakilami bina o ye réellement ci be ka fo fangile ne fe mbadi ki dija sien wala muso ko ciew tombru ñekana ni ci forambe ñi ne ka fo ciew ka fe muso ye je pense que avec effet bas sur katimeni beka parce que douye tché ani muso di bon ni ani alaje en société là tiama be muso de ka fortifier ka soro kuma tché minye bi tchéou de té tché de tout jojoro là tchéou de té c'est muso korobi donc réellement anyena c'est une très très bonne chose et kalairi du mo fana ka fo sien wala ni ala sona ambe ye ala inchallah
bon foli ka maliden bɛɛ ye k'a fɔ ko jamana ka gɛlɛn bi mais fa inamal usri yusran yani ko mana gɛlɛya cogo cogo a bɛ nɔgɔya jamana ka gɛlɛn mais k'i jija ka salifa muso la ten ko ɲɔgɔn tɛ donc ka wele bila fɛn ma ka médiatiser cɛ ni muso bɛɛ ka ta sɛbɛ la furu ye cɛ ni muso de ye ka Mali ni cɛ n'a muso bɛɛ fo ka silamɛw bɛɛ fo merci bien. Ale promotrice de don bon n bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a ye san o san an bɛ journée kɛrɛnkɛrɛn de sigi couple tɔgɔ la ka na première édition deuxième édition fo an filɛ nin ye septième édition kɔnɔ donc n b'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ko n ɲagalilen don n kɔntalen don awɔ septième édition o fana ye ɲɛda kura di bi de kun b'a ti bolo k'a di musow ma majigi ani nisɔndiya ani kumakan duman kumakan kelen de bɛ kunbati dan o de ye kuma bɛɛ musow an ka cɛw minɛ ka ɲɛ musow an ka kɛ muso ye courage bɛ muso min na muso n'i ma courage ta i tɛ se ka nin bɛɛ kɔ n'i y'a mɛn kunbati yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ in na courage de don fa yɛrɛ bɛ kunbati fana la ne furulen don denw bɛ n bolo n bɛ occuper olu la de ka occuper sokɔnɔna na ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛma donc a ka di ne ye musow an k'an cɛsiri ɲinan yɛrɛ n'i ye ɲinan temu lajɛ temu bɛ manque de confiance de kan ni danayabaliya bɛ fa ye kɔnɔ dɔrɔn bɛn bɛ dɔgɔya ne dun bɛ fɛ bɛn de ka sabati cɛw ni muso an ka da ɲɔgɔn na an k'an tilen ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'an y'an tilen ɲɔgɔn ye dɔrɔn bɛn bɛ na donc cɛw a ye tiɲɛ fɔ a musow ye musow n'an fana ka tiɲɛ fɔ n'an bɛ bɔ an bɛ taa yɔrɔ min an k'an sara an cɛw la an k'an tilen an bɛ ka taa yɔrɔ min an k'o fɔ directement o bɛ na ni danaya ye ni danaya nana bɛn bɛ na ni bɛn nana du bɛ diya sabati bɛ kɛ jamana yɛrɛ bɛ diya donc ka fɔ musow ye bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka fa ye gérer ka ɲɛ depuis ni première édition jama bɛ ka bɔ cogo min jama bɛ ka bɔ ten fo septième édition ne bɛ musow de fo n'u ma sɔn a tɛ kɛ tan awɔ. awɔ n'i ko l'aspiration des femmes i ko musow ni lahinɛ yɔrɔ musow ni tɛ se ka lahinɛ f'u n'u cɛ ka bɛn kunbati ka baara bɛnnen bɛ musow n'u cɛ bɛ se ka bɛn cogo di wusulan duman b'o la mélange duman b'o la massage dumanniw b'o la ni cɛ sɛgɛnnen donna so kɔnɔ a bɛ masse cogo di o b'a la décoration b'a la an ka secret dumanniw ne ye ko jateminɛ ka kow de bila actualité la kunbati nana ka musow de lafiya temps t'an bolo an bɛ taa baara yɔrɔw la an baw tun bɛ babiw wuli dagaw kɔnɔ ka furunɛw sigi olu temps t'an bolo k'an ka babiw yɛlɛma k'u kɛ infusion ye lipton dumanni mugu dumanniw i donna dɔrɔn i b'a kɛ ji kalaman na muso bɛɛ bɛ se ka lafiya wa bɛɛ bɛ se k'i cɛ ladon nin wagati in na tant que i bɛ l'aspiration des femmes produit duman ninnu kan i bɛ kɛ baara ye n ka laɲini ye o de ye i ka fɔ ko n ye fɔlɔ n ye filanan n ye sabanan n ye naaninan o yɛrɛ t'a la n'i y'i cɛsiri dɔrɔn i bɛ kɛ baara ye ala ka muso bɛ kɛ baara ye bon welewelekan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin an balakaw ma o de ye ni nin kɛnɛ sugu wulila mɔgɔ si kana to ko fɔ mɔgɔ si kana i yɛrɛ kɛ den kɛrɛfɛ ko n tɛ milieu la sugu dɔ kɔnɔ walima n ye fantan ye muso bɛɛ de ye kelen ye furumuso bɛɛ ye kelen ye kunbati ka laɲini de don furumuso bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo di bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i cɛ dusukun tile sɔrɔ cogo di dusukun tile sɔrɔ yɔrɔ de ye l'aspiration des femmes k'a fɔ musow ye u ka l'aspiration des femmes ɲini u ka kunbati ka produit ɲini halisa u k'u dɔn fɛn minnu de don parce que an yɛrɛ ka fɛn naturel de don k'u bamayɛlɛma k'u k'an sago ye u tɛ bana lase mɔgɔw ma conséquence fosi t'a la donc u ka l'aspiration des femmes yɔrɔ ɲini u ka bɔ ka caya nin bɛɛ kɔfɛ muɲu ni sabali o de bɛ d'a kan muso n'i muɲuna ka sabali ka sɔrɔ ka kunbati ka ko ninnu kɛ a ka ca ala fɛ i cɛw dusukun tile i ta ye donc ka média bɛɛ fɔ aw ni cɛw yɛrɛ ala k'aw sara bon butigi ye fila ye l'aspiration des femmes ale bɛ se tan na bi ale filɛ nin ye place 4 na ka ɲɛsin chinois ka cours ma l'aspiration des femmes de ale fana bɛ ACD 2000 la radisson kɔrɔ yɔrɔ la ka ɲɛsin clinique jafunu ma n'i donna ye dɔrɔn i dusukun bɛ lafiya de couple k'a ɲini u ka to ka taga yen kunbati yɛrɛ de bɛ yen o kama a tɛ datugu joona hali n'aw jiginna baara la hali 20 heures an bɛ mɔgɔw reçoit ye donc couple ka na u ka na an bɛ ko dumanniw k'u kun ka conseil dumanniw di bɛn ka kɛ sa bɛn yɛrɛ de ka ɲi hadamadenw ma a bɛ dɔ fara mɔgɔ si kan a bɛ lafiyaw kɛ a bɛ banaw nɔgɔya donc ala ka bɛn sabati fa ye o kɔnɔ n bɛ bɛɛ fɔ bon don n'a nataw la n'i ma dɛsɛ a ka di n ye ka butigi l'aspiration des femmes cari fan bɛɛ fɛ mali fan bɛɛ fɛ hali région fɛ a ka di n ye ka association créer la déjà o daminɛra ka ban papiers bɛ ka dilan inchallah kunbati ka laɲini don muso si tɛ to ko ne denw ne dɔgɔninw olu minnu bɛ ka taa olu tɛ sɛgɛn i n'a fɔ anw sɛgɛnna cogo min an b'olu de gɛrɛ an yɛrɛ la k'u dilan n'u taara furuso la u ka dɔn ko furu ni min ka kan u ka se k'o parti kɛ furuso kɔnɔna na. Ne tɔgɔ ye Awa Gindo Madambo ni parce que ni y'anw ka baara ye an ka se ka musow fara ɲɔgɔn kan ka hakilina ɲumanw d'u ma diinɛ ma bɔ diinɛ na an bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka kuma furulen o furubali o parce que kuma minnu bɛ fɔ yan nɔ kuma sahalenw don donc ni u n'a bɔra yan a bɛ kuntilennaw falen a bɛ hakili juguw bɔ an na donc ne kɔni nisɔndiyalen don surtout que n bɛ na n ka ministre y'a gɛlɛya ma ne ye ministère invitation de ta ka na
ngai representant ye de ni mais ministre ya gere ko maram bokum ijija ikana ne o se ne ben koro donc hakila nyi somo ko sama soro nye miye ya nye mime awa kuma kan laba min be ka mo mi kenen sigi ka foli kai ka do kai ala ka bolome presi fana nyina be to ko foli la ka fo ka segin ka fo ni to madame Camara Kamisa ni Kamisa de lycée entreprise Kamisa de lycée hakilina na chugumna ko muso ibise ki to so ka chakeda doke ki to so yakili be ke so la en même temps ibe fin do fenela hakilina na tin chugala donc ambi an yɛrɛ ka farafina dumuni an bɛ ka essayer k'olu de valoriser ina fɔ laro ɲugubalayɛlɛ sunbala lafiri basi ɲugu ninnu dɛgɛ ani laka u n'a ɲɔgɔnna caman kuma tigɛ ni kɛnɛ nin y'a san 7 de depuis a tako fɔlɔ nin y'a san 7 de an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ san o san an bɛ juga kɛ juga duman kɛ ani yawuru mais ɲinan ta in comme a kɛra demi journée juga bɔra la mais an nana ni yawuru ye a yɛrɛ yawuru déguster donc an b'o commentaire to aw yɛrɛ bolo ni bɛ falajɛ ni mɔgɔ min mago sera an ma an bɛ kɔɲɔ dumuniw dilan service traiteur ni sunkaliw fana sera an bɛ mɔgɔw ka dumuniw livrer sunakari séminaire n'a ɲɔgɔnnaw ani fɛn caman ni mɔgɔ min mago b'an na an bɛ falajɛ Sonefu kɔfɛla yɔrɔ la nɛgɛjuru sira ye 75 01 55 01 ni an selen kumati ka kɛnɛ in kɔnɔna na comme kumati ka kɛnɛ ye musow dɛmɛli ye sokɔnɔna ta kɛcogo la ka ga minɛko ɲuman donc n'i ye ga minɛko ɲuman fɔ i bɛ tobili fɔ donc o y'anw sɛkin belebeleba ye kɛnɛ in kɔnɔna la ka se ka fɛnmisɛnnin dɔw ɲɛfɔ musow ɲɛna nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kantan Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu